Ça va? Et Tafchata. Et tu na air don so, wa ite wele air don. Et tu reconnais air va soro bura beswa. Oh, allo duna ina na kana soro bura na dogon mi dum na so. Ni man dabla be nga furusa mana mana kula de Tafchata. Oh. Ne a famnge, ne ba biga téléphone ne do. Wa kainta sa milo, me kla ki wele. Hawa kain me kla ki wele ya me. Afra ni musokoroba wakati benere be bolla sokolo ni kofe appel la eni bura bura ni kalama nga furute safula mana matala bay ankle ba somogo ko bashiti la mburange idogo ke munke emaya ebe siga foko kara bora gata shia kunfe mburange ete foshi kalama ai auto sabali akana kala do ne tollena ate nton place la kuma chama manne karabe bogata shia kunfe ebe siga foke eta kalama mburange eta kalama Allah so lera kawana ganendo ni ndoko ke yiri nyekse de flala ka ne ko kalama chogodi ka kla ko nyini mburange karaga bo ega ko ga bo karabulo cho karaga ta shia kunfe ame wele ka o te sega ke o te sega yo ali ga kuma re ta ha ga nu kuma imbla parce que ne madala ali fiti ni madala bramso karama fonfone wane ba do atara shiyoro mi net sega ke ala e ko ne a do ko karatara ro ma saina ai bramso sawali ha ne ba for all de ka sabali ay sabali aga ke ala nkira kama aga anton place la me yorom na ay anton place la manga mandinye karama delika nke ne kara ninke se ga bol madale no fendo de ka oye ede sino al ne kara shira kun fe ne kara na karaba tawro fone na mabbi karama tawro fone na sege ebe do kalama ni kuma yanga ni kuma imbla ne kanga munya ne budo sogo mayena bo fola Zomba Soko te ambaka Soko ibaka me kalo fla de dima 2 mois ya no che iga so nyini ala sona wanga jaga di ala 2 mois ka ja me ala sona me sepe ke clé fla na ka ola elafia ne be bo eninga kote alunyo bramso muna papa na ndo fu ibi plo ma jafa ko ni yiri ni mute ne kuma ni kono ni fa ni yiri ni mute kono ni ntisi ikulo bena ala jaga di ala wajulukan kanna wajulukan fone yana yani gi tage kuma teme yanno boy gati ga soko yayi awo eni entato era de wala ala ga kili heracha ni karen ke se ka abulma de lendo erika ne ba bachika bola ko fen wore karaka ta shia kun fe mage problem kana pere ne kuna eyi take karata ga to ne asite me fe yirola abeje ane jine ne kan amunya ne budo la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah anine man chugo don nine man chugo don ne be mana faka fu asi kanye ala bolo mami
ma bon ka binga ko parce que on est donné sira kun fait et ne donné sira kun fait ne yɛrɛ kamana kun gannen no nɔgɔ kɛ ko la fo obligera de ka si ɲɛna me se ka ye cogo min dugu jɛla nana ne yɛrɛ y'a ɲininka ko ka sunɔgɔ ale ta baarayɔrɔ la ale sunɔgɔra ye sunɔgɔ tɛ maa ta ye o ani sunɔgɔ cunni kan ni sira n'a nana ne ko ko ye ne nɔ ye k'o tɛ se ka kɛ ne kɔ wa foyi de man jugu a ye kuma kelen min fɔ ko ne ye so sɔrɔ wa walahi ne bɛ so ɲini tile fila na ni ne ma so sɔrɔ ne lebu bɛ na sabu a si keleya mana ci muso ɲɛ kan a k'i fa o yɔrɔnin kelen ne dun ko man di nin ye fiyewu yɛrɛ de walahi an ka du dumuni bɛɛ talen don ka di ale de ma an ka du dumuni bɛɛ o de talen don ka d'a ma ɲinɛ fagalan bɛ feere sugu la katani bɛ feere sugu la sɛgɛni bɛ feere sugu la a si ka nin kɛ dumuni na ka na nin kɛnɛ kɔnɔ ka n bɔnɛ nin na fu walahi a b'a kɛ mais ne kɔni bɛ min dɔn ne bɛ taa so ɲini bi ayi ni n yɛrɛ kun ko n bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ taa so ɲini yɛrɛ de la tan sinon a tɛ ɲɛ mais me bɔ sigi tɛ mɔgɔ sɔn ɲumankɛ ni mori n bɛ bɔ ka taa n tigɛ da ni kisɛ kan kara n'a kɔrɔkɛ bɛ bɛn min na ne kama kɔlɔnjugu yiri tɛ ala k'a kari u yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ dusu kasilen don cogo min na bi k'a fɔ ko kara bɛ ka nin kɛ ne de la kara lawɔta cɛ jamana yɛrɛ ka kalan cogo min na n'a yɛrɛ ma lajɛ jagoya t'an ka so je an bɛ nin comme yɛrɛ ala Sénégal ni Cameroun bɛ je Côte d'Ivoire o cira wa ala Mali Mali bɛ gagner Mali bɛ gagner très bien yagari ne ko e bɛ mun ɲini ne bolo dɛ an na mani baara mun di ni nki naba ye ne ko bɛ fɛ ka na f'i ɲɛna an kɔrɔmuso ka dumuni bɛ yen bi o ma ne y'a fɛ ko kuloko de bɛ ne la ne y'a fɛ ko kuloko sera ne ma depuis kuma jumɛn kuloko sera ne ma i kumana e kɔnɔ ko ne m'a mɛn ne y'a mɛn o denguli wa ka taa mun na denguli yɔrɔ la n bɛ taa n sen jɔ komi n kɔrɔmuso ala yagari an kɛ cari e de jiginna ne ma jigin mɛ ne kɔrɔmuso de jiginna e ma jigin mɛ e kɔrɔmuso de jiginna o ma e balima tɔw tɛ yan o fɔ e kɛ i balima tɔw olu tɛ yan olu tɔw tɛ taa e kɔrɔmuso tɛ taa e dɔgɔninw tɛ taa aw ka lagare tɛ taa nin bɛɛ ye min ye i bɛ fɛ ka min kolokolo dɛ ne ko i ma i tɛ bɔ i nana cɛlasigi de la i b'o cɛlasigi kelen de kɛ a terimusoya n'anfigiya tɛ daminɛ yan a wusulanjɛgɛ wusuya tɛ daminɛ yan ne y'o de f'i ɲɛna donc i bɛ fɛ ka ne kan sɔsɔ de mais n bɛna min f'i ɲɛna ça tombe bien ne yɛrɛ bɛna bɔ a bɛnna ma ne yɛrɛ bɛna bɔ i tɛ bɔ wa ni n bɛna bɔ n'i nana fɛnɛ k'a sɔrɔ n ka dumuni ma mɔ bilahi i tɛ siyan ayiwa
ima da kuma na ro irebna mo ga to be chano ni teta ta so no mani ya ro ko da ko ni kenga o tino ata bebe kulogolo tani na la che ya abe boy da kama ben mboto flanga na sura nga dumunu mama ya ma No. Come to me. Could you bash it? No. My head obliga lai. Yeah, I know. This is obliga lai, sister. Akoni. This is obliga. Awere koni. O te dutu ki chenganai. Oui. O mbram sodum. Atara uga Brazil apolo. Kabita malo uga finge kana kawo wakati la. Oh, malo bara. Mala klimatika bwa. Oh. Daru la folo. Alhamdulillah. Yani wakati ninje. Tabarakala. Sumo bebe. Wala baste. Bashwiti. Dija kan jisula dima. Ayi jigo kai. Jigo kai. Oh. Nene egunde la ka kuma do fo. No e soko e. Awo ndado ni e dola ko don. So dola ko don. Me fẹ́ ka ko ani yin ga no asra be so do ni dola ko don. Bro. Na ma kima basi. Afa ibe fẹ́ ka jina ma ka bo swing ko ni swing ba ding. Swing kai fuga fu mun kili na te na bo swing. Bro. Ndo na bo swing no. Be fẹ́ ka surprise de ke ndo ni na. O surprise ntinye fona ka so langolo ndo de so. Mo temi ngono. Wala muso ka surprise kala. Ya fam. Chenga de ale. Wallahi ma wor la soro. Ma wor la soro. Nala sono ma. Awo. Do bulu ma wor la soro. Bibi akli to ala. Mais ni ko ni gala ni ngame. Aku kadni. Ida tu do ko. Ai net na bondo ko ke kade. Mbora ka obama na ngale ni fi ne do ko ke be chugo mi ere ba do. Ni na che be chugo mi ebo do. Ya fam ya. Oh, ne be faka balna ko de kai na o balna ko tsiga ke fu ka so de soro ni so soro la sisan ne bo balna ko bela jelen labe ka wole kana anye da o ka da balle be ba nte faka fen fa yi o yere bi jija ni ga to ne flani nyonche yeah encore ya fam ya ne wala ko man ne ya fa yi balna ko ma tia auto ga mena wera ko surprise wa surprise ne ya fa ye surprise te tia oh e ba ki kolo di comme krisi domina na ko kera ati balela ngabe balale la o de do so ko jugu te ka fo me bodu ko non te bodu woni am fadu e a nte bodu ko no de ka boka tami metami jafa ko ta ko ayo kuma metami ne ni mbalma ke kadi e kon ba don al ne balmake muso min ba ku na do ka shikelen karne la muso nga furusa ba dafe e bo kalama oh e me bo duduma ba ko no meta duduma ngono ay insa ka bo du ngono oh hali ka do yoro ma no kuma en ken da ko no fo falbu ay ba kete da na ka tigana ndere ka tame abana wantina fa oh na la sona me ga yoro nyini oh mina me wuli awo kila ka do sigida ko no kelen oh abketi ni ni yoro soro ta du gila ayo ba nyo fo dala sona awo ba shi fu itala misra nyini meta nyere ka ngata mfali ka soro ka bara yoro la dala sona awo ko me bara soro di ndo ma fu ya wala ni te fa ndo nyi bara soro awo nyi nga bara ko ro ni damne awo ala nga hera ami ay ndo ko sigi sai ka barake awo e ga nyo to mo awo nala sonaba ami ubeba me
Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ya. Tile bɛ mɔgɔ kan. Kara bɛ mɔgɔ kan. Anikle. Yagare. Dawili. Somɔgɔw. Tarase. I bɛ minan ko de la. Awɔ. I cɛ don. Wala ne cɛ bɔra koyi. Ok. Cɛci dɔ diyan ne. Dawili. Kana chungata. Wallahi. Kono ko ne bina to ke ka to ka ne wuli. Yagare ke e wele kun jumɛn na sa? Ne bɛ ka so yɔrɔ dɔn ka ban. Ne bɛ wele kun jumɛn na sa i fɛnɛ? Ko tɛ ni ko ko ne bina e ka ne wuli ke nya fɔ kun dɔ de la. Awa sanga nin bɛ kuma bila ne kɔni na filen ne Serie ma yan nɔ bi. Ki kono na filwa. Muna dun. Kara bɛ ka ko dɔ da ne kan ha. Karawa. Kara bɛ ka ko dɔ da ne kan. A bɛ n'a fɔ Kara bɛ musokura ko de la. Ne tɛ se ka kuma Kara fɛ bilen. Kara bɛ bɔ ne kan kabini sɔgɔma ka don ne kan kabini o dugusɛjɛ sɔgɔma. A bɛ kɛ a kɔrɔkɛ fɛnɛ n'a muso ɲɛna olu tɛ fosi fɔ. A kɔrɔkɛ n'a muso min sɔgɔma olu ɲɛna. Ne bolongo dɔ bɛ ka bɔ a la de dɛ. Fɛn de bɛ ka ko ka fara kan Yagare. Ne yɛrɛ tɛ dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de kɛ diɲɛ kɔnɔ. Ne kɔnɔna filila ne miiriya bɛɛ banna. Ne yɛrɛ tɛ dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de kɛ. Ne yɛrɛ tɛ dɔn ne bɛ n ko yɔrɔ min na ka taa n jami bilen. E dun bɛ fɛ an ka kɛ cogo di sisan? Ne nana i fɛ yen, e tɛ koloni filila dɔn wa? Koloni filila? Ne kɔni koloni filila dɔ ne cɛ ka ko ɲɛnabɔ ka di ne ma fo n ka taga o fɛ yen dɛ. O filɛ ne yan fɛ. Yagare o bɛ sɔn ka diya ne ye koyi. An ka taga yan. Wallahi an ka taa. I tɛ jɔ an ka minɛnw na bi. Awɔ. Parce ne yɛrɛ cɛ kun bɛ ne ka tobili kɛ. Awɔ. O tobili kun Ala ka nin ɲa ka di ne ma koyi. N burankɛ ni n buramuso ko fo u ka ne kɔko kɛ ɲɛ koyi. An ka taa sa. E tɛ wuli an fɛ. N ka sɛsɛn bila ne. Ne mamuso fana ko ni fura min di ne ma ne ka mariage fɛ kuma ne o fura in de banna wallahi fura in banna Ala y'a kɛ fana ne mamuso fana banna salon a ma kɛ baara ye sisan ne bɛ fura in bɔ min o bɛɛ de ne ka lafili wallahi. I bɛ bila ɲɛfɛ Yagare e ma halo. Wala kan tunyo ye. Awa. Anikle. Amba, somɔgɔw. Karamɔgɔ. Han? Somɔgɔw dun. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Baasi. An b'Ala tanu. Karamɔgɔ. Ne nakun baasi tɛ. Ne terimuso dɔ de yɔrɔ yira n na.
Karamogo ne konna filendo. Ki kono na fili? Ne konna filite fly. Walla ne asine kilinge. Ne ra taw nimna taw ferike. Aywa. Ne buramso ne burange kaliga. Ko foku ga ne ga furusa. Ki ga furusa? Ne ya fi na chuko ha juguno bela jeli. Nche koro ya ni ana muso. Tuta. Negati ga ora fana. Yam dan. Ne chenye dere. Malam so? Eche ma jande ma surunde. Chente? Na mabli kanjo ako eko ndenda to. Ma jante ma surunde. Ma jande ma surunde. Kara jati de. Kara june. Neche. Atato donga tam so go do de la. Allah wa. Ima gora ya. Ni plene tamati. Ni muso plene askile do ka kono. Ono kera sa bora ka minto ni dusu ka sibe nyama. O kele ri plene. Ngoti bache. Ai. No de fio won negati ke ora fanda de Serie si ora de la. Tama woni ta chena. Itama che mina do bi jenge. Nga kono fe ma bo. On da enta jenge. Karamogo nyama. Ne sigile do de kawo. Mo fe be ki ga sababu tena bulala ti kunshine ma. Me ni mo fe be kunshine ne ma. Sege ka sababu de na bulu. Ne ra sigi kuno. Basite. Wono. Ni ushula ro dima. Ita bo ushu. Okay. Ni o ushu. Anna sora chemi maka. Ko avion kanga na nai. Me a sora avion nan. Abita madame na sema fulo. Son avion ga sik. Tip ne so ne ga aida wula ta telefon da. Na ai sai tun ta. Toujours le répondeur. Oh là là, tiens. C'est une état social. Quoi me t'intéresse? Aida. Ini bi joge dibi kuma be dibi ne ba show finissant ro la ne bi wole te so no me bara la ti fene oduna nega telephone bina jila cheno jila wa awege ne bolen ko fa no cha ono ma chauffeur do ne so do sa ne wole ne mi so bon moi je me dis que comme rendez-vous va en chengele mo yu so ko wara de be bashte mon telephone ne chena so ro wa do abora be so ne ini red le kana jodala no pompara ki ok c'est ça e bara ma yeto ma ngam ta restaurant la abora antora abora no uni kala na mo men ko di ma hono donc me be hono ça to la ba me do ça on men changer sandro mina boy changer kana amta ron lo la fole ama et changer kana vas-y ya non ati mo la si aja e furla ka do e retene negal mi ke minu me kene mo le bo negal ke non ne va ida furla ka c'est gars
Voilà. Allez, attends. Vas-y. Quand tu es là, il faut d'abord un soda en oreille. Ah, t'es bon? Sulai. Andin berada di Muhammad. Oh. Belakangnya cana nyebenna. Iji asok mara jona pe. Ni wulila. Iba fitin doron taka ke tasmana. Ashishiga do anu na doron. Ichere ta. Ni furu kon bani nyogon chokon. Ni furu tosi. Wa muso planango nala ma jenge eko karat na da ekelema. Karamogo. Ne fene be ndala kan dima. Ne karada na ne kilima. Tafisa me tafisa da dima. Bashite apane tafisa ba soro hawa. Egata. Ya fi chukum na kete wi soluga wuli. Okay, problem tala. Ashishiga do anu na doron. Iga fele ya ware jole. Kulota dama doron. Ni min plan. Kulota dama. Me ni wakilin bila kolona. Karamogo nte foshi. Nega la nyini ngala fe lati ke doro ne be mun nyini ko lo fa ni efe me sira nyini Allah subhanahu ikana nyine ay ke pe ni allo agare eklala awnetla matamna wala num tole eklala ka segana de ne rem go bi kram ko gelon okay problem kewon ki kono agare ne beta ko na sani bo sansa sabali karaga dumini membulo meta wala ne kambe wala inche ode che ngene wa alaikum salam wala mso samo on va se no sigi ba fe dodi karamogo ujulam dine mayo ujulam be bana abane ne chatin laga sika to ko la tun galen do be ya dodiya wale ome kuma fan churi ko ri ta che ga firala na fa ujulam beret sika di mo ma ma ke chudi no ko nung ma ke tasmala akuma cha don dagla ngona cha ngode be na fanyo femi donnoni de furu bara de ni a cha na kana se niveau do la afana ko kadi me ko fana nege bole ma fode ni yayi ko fena kum ga shima wati me iba jo wati ni de o de fore men yake ka ni shitane nana bonya ka se digere do la yere la bam nat la ga de ko akoko nala iba ke donnon de karamogo dunga nyane mari karamogo walla ali bi ne korom suka dingule ne chama sonega ta galabi ne ya fayno meta ma sonega ta dunga lay ka shushu no ga do ne manega ta kami korom sote balamam so ide we ne balamam so ma sonega ta ne ya fayno ko ne tita bashi ngono ngazena ta koni joni mi nda furake na kono nya fi na fen beret sega di mo ne ngon diri mazina bi deli rere di ni rete ndini nga mashi nga ijo folo sonu nga panga di mamba nyeni parce que feno be no baso lu kuna ngulo nda kwa usula nye fly mo jugo semina dere mo jugo de duna parce que nyafam yo mbake usula ndo en ale bi bara fla di ke ale bara fla de to a fili bolo ne chugo mina neta ba fitini mine ali jiri fura na bana yi jiri fura fana dakle la no jara don yi to go mugu fana ja a fambu o fana no fe amusa jabu o fana no fe ame awo na la sonama dimka ako bojole awo sirani I'll get you know. Alagala inu sabati. Ni ula gerane ga seko ande bitan nyongiri anno. Se kulo era wasala ga benwe. Kete no.
Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bimega boga fo yana ga série kura abe série mi demande ko Djoukou Fourou Djoukou. Ama fo yana ko série ama bla mardi au mardi ani jeudi au jeudi. Ama fo ama bla chien flare comment era abe courant ken fen be kala wa ça. Donc du coup ama bla soit mardi soit jeudi. OK? Donc à débriefing no ga janfa ga position na. Donc aga bla ku na ga to page ça fait janfa ma bane janfa be nale. Ama ga janfa laben a bɛ se ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan cogoya min na donc o yɔrɔnin fana fɔ an ɲɛna barisa ɲininkali cayara kojugu donc la famille an ka numéro de téléphone filɛ nin donc ni mɔgɔ min fɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ k'u ka publicité ka kɛ i ma ye donc du coup a bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ numéro in sanfɛ donc a ka abonné a ka cloche activé a kana vidéo baden bɛ yen nɔ c'est pour vous.